nisɔndiya ye anw ta ye k'aw kunbɛn an balima actuel media filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli b'aw bɛɛ an b'a fɔ k'aw bisimila ka dɔn kibaru kɛnɛ kan. An ka bidon kibaru daminɛ ni jamana kɔnɔ kibaru ye empreinte de solennité ani communion républicaine ɲɛnajɛ senfɛ an ka cɛmancɛ fanga ɲɛma général Assimi Goïta ye ɲɔgɔn ye sɔrɔ ni Bamako sigibaga caman ye tɛnɛndon janvier kalo tile 12 sanba 2026 kuluba. Lajɛ in kɔni ye maa caman fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ silamɛ ɲɛmaw chrétien ɲɛmaw ani ka fara société civile tɔnw ka lasigidenw kan. Lajɛ in kɔni kun bɛ san yɛlɛma hukumu kɔnɔ o min na o y'u ka nisɔndiya kɛnɛya ani bɛn jira jamanakuntigi ye ani ka dugawu kɛ walasa bɛn ani keleya bɛ se ka nati cogo min an ka jamana kɔnɔ. An bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ député Anta Babacar Ngom n'ale ye mouvement alternatif pour la relance citoyenne ɲɛmaa ye ale kɔni y'a ka politiki taamaw kuncɛ janvier kalo tile 9 a n'a tile 10 ni politiki lajɛ ye Dakana ka kɛ ni o ye a ye welewelekanba dɔ kɛ ka ɲɛsin Sénégal jamanakuntigi ma o min na a y'a ɲini ko ka assemblée nationale ci baw ale bolo ko yɛlɛma foyi ma kɛ wa ko jamanadenw ka laɲiniw tɛ ka dafa tugun. Benin jamana na kalata fila min kɛra janvier kalo tile 11 sanba 2026 o jaabiw kɔni kɔnɔnen don ka se alamisadon ma ka kɛ ni sɛrɛsunba ɲɛmɔgɔbaga fɔ ye société civile kalata siratigɛ la n'o tun ye kɔlɔsikɛla 1400 bila ni kalata in fila in na a y'a ka kuncɛ kumaw jira tɛnɛndon janvier kalo tile 12 sanba 2026 k'a jira ko dafaraba bɛ wotekɛlaw ka bɔli la jamana fan bɛɛ. An ta Chine jamana na ka bidon kibaru kuncɛ bi tarata janvier kalo tile 13 sanba 2025 Chine jamana y'a jira ko a bɛna ka jɔnsariyaw n'a ka nafaw lakana kosɛbɛ n'an ko ma droit ani intérêt légitime ka kɛ ni Ameriki jamanakuntigi Donald Trump ka latigɛ kɔfɛ ni o ye kɛmɛ sara la ka 25 tarifu da jamana bɛɛ kan minnu bɛ jago kɛ ni Iran ye. Hukumu kɔnɔna na Chine minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don a ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma o ka lasigiden y'a jira ko jago kɛlɛ tɛna sira sɔrɔ wa ko Chine jamana kɔni bɛna ka jɔnsariyaw lakana kosɛbɛ. An balima actuel media filɛbagaw ni ne kɛra ɲɛ garisɛgɛ bidon kibaru la an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. L'école supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.